Magazine du Mali filɛbaga aw ni ɲɔgɔn o bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali, la Guinée ani Burkina olu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka défi du moment relever. An b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko général de la brigade Aruna Samake ko o bilara armée de terre ɲɛma. Ka dansigirikɛ ni bakuruba in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko crise diplomatique kura bɛ Algérie ni France cɛ. Comme an kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la, Mali ni la Guinée ani Burkina olu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka défi du moment relever. An b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko février tile 9 san 2023 ko sommet des ministres des affaires étrangères k'o bɛna kɛ Burkina. Ni sommet in kun ye walasa ka se ka ni jamana ninnu ka balimaya sira sinsin. Comme an kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la, Aruna Samake min ye général de la brigade o bilara armée de terre ɲɛma. Ni nomination in kɛra mercredi février tile 8 san 2023 conseil des ministres kɔnɔ. Ka dansigirikɛ bi kunnafoni in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko crise diplomatique kura bɛ Algérie ni France ni ɲɔgɔn cɛ. Abdelmadjid Tebboune min ye Algérie jamana ɲɛma o y'a laɲini a ka ambassadeur fɛ min sigilen bɛ France k'u ka sigi ka taa jamana kɔnɔna la. K'a sababu kɛ ko France kɛlen don k'olu ka jamana kɔnɔden dɔ lakana. Ni jamana kɔnɔden mun ye journaliste o kun bɛ Tunisie o kun man ka jamana bila nka o ye avion ta ka taa France. A selen France kaw y'a lakana. O acte in ma se ka diya Algérie jamana ɲɛma ye. Ni le kun bɛ dansigirikɛ bi kunnafoni in na aw k'an bɛ magazine du Mali sanfɛ.